Mali, en réalité, qu'on le veuille ou non, dans le débat politique, c'est dégager deux grandes tendances. Les mêmes débats ont réapparu. Quand on a pris Kidal, tout le monde s'est tué. Il fallait donc renforcer les réformes. Ni a ka dugukolo fɛrɛkɛnɛ dili a ma kosɔn lakana ani yɛlɛmaw kan ka don yasa o bɛ se ka kɛ cogoya min na yasa o ka se ka kɛ wale min bɛ se ka yɛlɛma tuguni fankelen ale bɛ fɛ kalataw ka kɛ sisan ni olu kokɔrɔma donnen don ni duniya selekɛnna ni mɔgɔw ye i n'a fɔ CEDEAO aw b'a tɔ ɲɛdɔn donc a ka kan malidenw ka nin faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko Mali la ko jamana fanba de tun bɛ yen ni yɔrɔ min kun yamaralen tɛ Mali saradasolakaw ye olu kun tɛ se ka sufɛ kɛlɛkɛ lunette san yasa u bɛ se ka yɔrɔ jan ye o wagati kelen na kɛnɛma finitigilaka ba 50 de tun b'an ka jamana kan yan jatigɛwale ale tun bɛ fanga sɔrɔ la o nana to an ye a ɲini o finitigilaka ninnu an y'a fɔ o la k'a fɔ o finitigilaka ninnu tɛ yan Mali ka basigili ani bɛn kama yasa a bɛ se ka fanga boli a ka dugukolo fɛrɛkɛnɛ kan ani k'a ka kanabilali sɔrɔ o ye an ka hakilila mun kan ka boli sen kan mun kan ka k'o kɔfɛ o ye nin waleya minnu filɛ nin olu kolo gɛlɛyali kuma kelen de fana wulila tuguni kira minɛnen bɛɛ ma kun barbares du bateau de Tombouctou la CEDEAO s'est réunie et n'a même pas parlé décidé. Yan'o cɛ ne ye hakililajigi kɛ Tombouctou bateau ni juguya fagali min kɛra CEDEAO ye ɲɔgɔn ye k'a la a ma kuma a kan Mali duniya jamanaw ka keleya tɔnba ONU Conseil de sécurité ale fana ma kuma a kan o ma se ale ka sanga foli k'o ci Mali jamana ɲɛmɔgɔ ma Mali jamana fana y'a fɔ ale ka basigili o kan ka se yɔrɔ la yɔrɔ mun a tɛ se ka yigiyigi k'a fɔ mɔgɔ b'a sama k'a lasigi a kɔfɛ tuguni yɔrɔ min ni ale kolo gɛlɛyalen don kosɛbɛ o wagati de la kalataw bɛ sira kan kɛ Mali kɔnɔna la ni a ye a ka fanga boli a ka dugukolo fɛrɛkɛnɛ bɛɛ kan ani a ka kanabilali fana b'a bolo furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a ye hakilila sɔrɔ o la politiki sira dɔ fɔ ani fɛɛrɛw yɛrɛ sira kan o de ye ko bɛ se ka baara cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔ a ye kumaɲɔgɔnya kulu dɔ bila sen kan malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ minnu ka baaraw jaabi ani ka fara jamana basigili kolo gɛlɛyali kan olu de ye lahalaw ye. Et donc pendant que ces deux processus sont en cours, les Maliens doivent comprendre que l'existence de notre nation doit nous conduire à Nini waleya fila bɛ sen na malidenw kan ka faamuya k'a fɔ ko jamana yɛrɛ ka ɲɛnamayali ko kan ka to u kan ka dɛmɛ don nin ko fila ma a ka se a dan na ka d'a kan o fila de bɛna se k'a to Mali jamana a bɛna se k'a fɔ wagati min na kalata bɛna kɛ maliden fankelen dɔw fana bɛ yen kabi ninnu taara olu ko ka kalata kɛ sisan u ko ka kalata kɛ e k'a lajɛ ni kalata kɛra wagati min na sardasiw bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la k'a fɔ ko politiki mankan wulila a bɛ n'o galabu faga an delila ka o ɲɔgɔnna ye Mali kɔnɔna la tiɲɛ ye mun ye an ye kalan ni faamuyali sɔrɔ a la mun kɛra san 2012 aw hakili b'a la wagati min na sardasiw bɛ sara kɛlɛkɛyɔrɔ la politikimɔgɔ dɔw tun bɛ ɲɔgɔn yew la yan pour que ka se ka sardasiw galabu kari k'u kana kɛlɛ kɛ o tɛ dogon la ko ye mɔgɔ si ma o bɛɛ kɛra démocratie tɔgɔ la yasa ka se ka na ni jamana ɲɛmɔgɔ fɛgɛman dɔ ye. On peut s'organiser, demander de faire des élections pour amener un président faible et la souveraineté sur l'ensemble du territoire national. Ni kunnafoni ninnu lasera Mali jabaranin kan ani Choguel yɛrɛ ka YouTube page fɛnɛ kan a bilala ye fɛnɛ. Ce processus